kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. don wɛrɛ la bɛ n'a fɔ jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba février kalo tile 20 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ntɛnɛndonya tɛmɛlen tileganyan fan fɛ ani maa ye ɲɔgɔn ye n'o ye wolomasiri taba ɲɛma ye Faransi jamana o tɔgɔ la n'o ye Frédéric Blanchon ye commandant du Force Barkhane ale kɔnɔna na o kumana Mali ka lakana lahalayaw kan. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako fɔlɔ o bɛna waleya n'o ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ yɛlɛmali kofɔ ka ɲɛsin magoɲa sira dɔ taamali ma n'o bɛ Ntiko o bɛ o lahalayaw kofɔ. A daminɛra kununko dunanjigiso la n'o ye Hôtel de l'Amitié ye. Kɔnɔwari kiri tigilamaw u ye jalaki u ye o tigɛkɔni sin ka tila ka bila tigɛkɔnɔmaya ka o waleya kununko Abidjan ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ka sɔnnadon jɛkulu fɔlɔfɔlɔ o ɲɛmaa dɔw ma n'o ye professeur d'université publique ye kɔnɔwari kɔnɔna na. don wɛrɛ la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ cogo min na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ani maa ye ɲɔgɔn ye u sigira u masala na a kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen tileganyan fan fɛ général de division Frédéric Blanchon commandant du Force Barkhane o kɔnɔna na ani maa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ambassadeur min bɛ Faransi tɔgɔ la Mali kɔnɔ général de division Frédéric Blanchon ani jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ko ale nana ka na maaya o sira taamali de la jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fɛ yen u ye ɲɔgɔn ye u kumana fɛn min ka dɔn ka fɔ jamana lakanali fɛrɛ minnu kan ka kɛ baarakɛɲɔgɔnya minnu kan ka kɛ Faransi jamana u ka wolomasiri taba minnu m'anw fɛ yan Barkhane o ye wulikajɔ minnu kɛ ka dankari mugujugu ci jatigɛ wale kɛbaaw la u kumana o lahalayaw de kan ani u ni faamaw bɛ baara min na ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw kan kumaw a bolila o de kan. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako fɔlɔ o bɛna waleya a bɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔ ka ɲɛsin ɲɛda kuraw olu dili ma an ka Ntiko la n'o ye ka dɔn ka fɔ kuranko o lahalayaw ye n'u ko ma ko énergie renouvelable ani ɲɔgɔnnajɛrɛ in dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen a dayɛlɛ kɛra Hôtel de l'Amitié de la Bamako yan nɔ kununko tile 5 bɔɲango maa minnu bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛna anw dɛmɛ ka hakili jagabɔ kɛ sɔrɔbolo jidilen ɲuman yakubayali bɛ se ka kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ magoɲa siraw la nti ani ka dɔn ka fɔ a ɲɔgɔnnaw la cogo minnu na ɲɛdama kura minnu bɛ se ka di kuranko o lahalaya ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ka bayɛlɛmali kɛ kuran sɔrɔcogo la ka ɲɛdama kuraw ani sɔrɔcogo kuraw k'olu bange a labɛnbaw ko maa 750 bɔɲango olu de bɛna bɔ diɲɛ jamanaw kɔnɔ ka na i n'a fɔ Inde, Faransi, Suède, Danemark, Sénégal u bɛna bɔ yen nɔ ka na. Haruna ale o kuma sɛbɛnti ale ye AER Mali o ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnen la conseil d'administration. Farafina bondakun kan an b'a dangɛnɛmaya k'a yiraw la k'a fɔ kɔnɔwari kiri tigilamaw u ye jalakili kɛ ka tila ka bolokɔnɔmaya k'o taga ɲɛsin maa dɔ ma kununko Abidjan ale kɔnɔna na a b'u ka sɔnnadon jɛkulu baarakɛlaw tɔgɔ la o sɔnnadon jɛkulu fɔlɔfɔlɔ o ɲɛyɛlɛkɛ dɔ a bɛ o kofɔ ni professeur d'université publique do kɔnɔwari o kɔnɔna na Johnson Zamina Kwasi k'a ye bilisa ɲaami k'a y'o ta k'o don jamana o kɔnɔna na. Burundi ani Somali olu jamana ɲɛmaw u ye laɲini kɛ kununko teliya yɛrɛ la koyi ko jamana ɲɛmaw ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ teliya la yaasa u bɛ se ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ wolomasiri taba kulu la cogo min na ka ɲɛsin Amisom ma Somali o kɔnɔna na ko ka tila ka ɲɛdama kɛ laɲini min n'o kɛra Burundikaw fɛ k'a fɔ u bɛna u ka wolomasiri taba maa 1000 bɔɲango ko ka olu labɔ Somali ka segin so ko ka jateminɛkɛw la yanni février kalo tile 28 nata cɛ. Ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la don bɛ na lahalaya don ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na hana ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma a kɛli a ta anw tɔɔrɔ an ka baara don
ala sɔrɔli aw fɛ o na kɛ wasa ye kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ala k'an n'o cɛ janya an bɛ a fɔ aw ye n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara la a ye taa malizum.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizum.net an n'a maraka fama ka journal bamara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.